Actuellement média filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan se bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi an bɛ Bamakɔ yan an bɛ Moribabugu an bɛ Ɲamabugu Adama fɛ yen Ɲamabugu o ye bɛlɛdugu dugu dɔ ye Ɲamabugu Adama Sisoko mɛn dan ye mɛn tigila ye yanni ka to an ka kuma d'a ma a ka jeliba bɛ yan n'o ye Jeli Moribo ye dakuruɲa fila bi actuellement média wulila ka se a jatigikɛ ma folikan ɲuman y'i bolo ka kɛ jatigikɛ la folikan ɲuman y'i bolo ka kɛ filɛbagaw ni kanubagaw la bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yanni ka to an ka kuma di karamɔgɔ Adama ma i da sɔgɔni. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala tanu ni nin ye Mayiga an b'a fɔ e yɛrɛ n'i ka jama ni cɛ fɔlɔ parce que nisɔndiya baatɔ n'i ko a ka tasuma fiyɛ n'a daji b'a fa nuji b'a fa mais n bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn aw sumayara dɔɔni foyi ɲɛnama t'i ye kɛnɛma sunɔgɔ bɛ yen a balolen don mais mɔgɔ si t'a y'i ɲɛna i tɛ mɔgɔ si ye ko ni n ka sunɔgɔ bɛ bɛn ni heure in de a bɛ na i ɲɛna ma dɛ dɔnnibaaw ka sunɔgɔ de nin i bɛ dɔnnibaa ye jamana in na a bɛɛ sɛmɛnen don nin de la mori ni bamanan bɛɛ n'i minɛna ka t'i datugu n'i den ma na i ka kalanden bɛ na wali i dɔgɔnin ale de bɛ turabu ci k'i labɔ a bɛɛ dɔnnibaaw tulo bɛ n na Bakari Sisoko ka Moribo de bɛ k'a fɔ ka bɔ gere a siran tɛ n na a maloya tɛ n na n'a ka di ye k'i ka da so i ka so ne t'i ka so yɔrɔ n'a jɛra san 30 san 30 in kɔnɔ n ka ngɔni ma fɔ dɔnnibaa lankolon ye a kelen b'a ɲɛ ni zero b'i bolo kana fili ni n'a ye ɲɔgɔn ye a bɛ dɔ ka disi minɛ a la k'i ka zero fara k'a b'a kɛ sa ɲɛ ka d'i ma Jati Jara den Mori Sisoko den Saba mɔden ni k'i b'a bɔ yɔrɔ fɔ k'a daminɛ Adama na ka s'a ma sisan n bɛ se k'a tilancɛ f'i ye nka o bɛ taa fɔ maa 60 70 o ka ca a yɛrɛ ye mun kɛ Gabɔn ka mun kɛ Kɔngo ka mun kɛ Abijan n'i y'o fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ sini u bɛ wuli ka taa diɲɛ fɛ u tɛ segin bilen n bɛ Bako ka waati dɔrɔn nɔgɔya i ma wagati dɔnnibaa tɛ se ka ye Côte d'Ivoire ko sɛbɛn b'i fari la a tɛ se ka kɛ n'i yera u b'i siri mobili la k'i fara a ye avion ta ka bɔ Kɔngo ka cun aéroport la a bɔra aéroport la ka taa Williamsville ani maa ma bɛn dɔnni bɛ maa mun na a ma maa kibaru mɛn ko dɔnnibaa dɔ filɛ dugu kɔnɔ yaala la o don dɔnnibaaw bann'u ka kɔlɔsiw la ka ba boliw la ka don sange kɔrɔ musow fɛ n'i yɛrɛ i bɛ fa parce que a bɛ fɔ k'i bɛ ka Alasani dɛmɛ ale de ye dɔnnibaaw libéré o don Abijan k'u bila ka na faso la yan o de kama n k'i sumayara dɔɔni a bɛ aw t'a dɔn nka basa sigiɲɔgɔn t'a dɔn sogo ye kɔfɛmɔgɔw de bɛ nin dɔn nin ye libanɛw ka bamanankɛ de ale de ye kelen kɛ bamananya la diɲɛ bɛɛ maa ma ɲɔgɔn kɛ don kelen dɔrɔn ka boliw ta k'u sɛmɛ kɛrɛfɛ a ko turabu dama b'a ɲɛ ko maa man ka turabu dɔ ka i sɛmɛ fɛn wɛrɛ la o Adama de filɛ et puis mun y'ale ka priorité ye n'o y'a ka point fort ye ale ye Ala mɔɔw yɛrɛ de kanu fana ka tɛmɛ bɛɛ kan wa turabu diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi ni tigi b'a la a tigi filɛ ni jinɛ bi turabu la a jinɛ tigi filɛ parce que a jinɛ tun b'a fa de bolo nka jinɛ yɛrɛ b'a dɔn a k'a ka tugu maa mun na hali ni den tan b'i bolo ni daba ɲuman b'i bolo samiya fɛ ni samiya sera mun bɛ se sɛnɛ na ka tɛmɛ den tɔw ka Mayiga daba ɲuman in d'a ma kana k'a ma hasile n'o kɛra a bɛ se ka sɛnɛ kɛ ka ɲɛ bon daba mun dira nin ma daba in ma taa dulon yiri la dɛ a ye foro sɛnɛ a la baasi tɛ ne kun ye Moribo Sisoko ye karamɔgɔ Adama ka jeliba don yanni ka to n ka kuma di ma ne bɛ a ka kuma yɔrɔ dɔ sɛbɛntiya n'o ye k'a fɔ an bɛ soma caman ye VOT kɔnɔ Bamakɔ yan soma caman bɛ étage kɔnɔ Bamakɔ yan u jigi sɛbɛ yɔrɔ ye nin parce que anw yɛrɛ ni a dɔw bolola baaraw bɛ bɛn yan ani a dɔw ka cidenw bɛ bɛn yan donc ni sababu ni sababu tɛ a tɛ kuma bi ye a ka sanyɛlɛma don ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi dimanche sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna la dakuruɲa fila an y'a laɲini a fɛ a ka sɔn a k'o fɔ actuel média sanfɛ mɔgɔw fana ka dɔn k'a fɔ ko dɔnnibaga tɔw bɛ yen halisa k'a fɔ ko n'i ma taa burusi kɔnɔ k'i ni dɔnnibaga tɛ ɲɔgɔn o tɛ mais hali Bamakɔ yan donc mɔgɔ bɛ yen an bɛ se k'an jigi sɛbɛ mɔgɔ min na Ɲamabugu Adama ka bɔ Bɛlɛdugu i dansɔgɔni ko ne ko i ka jeliba mankan ye dakuruɲa fila i fana ka foli ni tɔnni kɛ filɛbaga ni kanubagaw la ne y'an ka tɛmɛ ɲininkali i dansɔgɔ. Mayiga ɲininkali diyara n ye bi ye n ka sanyɛlɛma don ye min na b'a bɛɛ fo ka aw yɛrɛ fo ka Moribo Sisoko fo n'i y'a ne kɛ livre ye Moribo de bɛ se ka ne kalan sinon jeli wɛrɛ tɛ yen min bɛ se ka n kalan bon
sanyɛlɛma in laada don an fɛ ka b'an fa tile an ka sayɛlɛma in ni mɔgɔ min y'a fɔ laturu ye bamananya ye mais bamananya tɛ dɔnni tɛna sira don an ka sayɛlɛma in ba bɔra fɔ Kanga Seguba fɛ ka na Kaama Adama fɛ ka na Moriwele Sise an ka sayɛlɛma in ba bɔra fɛ an fa Mori Sisoko an bɛ sayɛlɛma kɛ n'a ba ye n'an ye sa saraka fɔ o kelen don n'i y'a bɔ i b'a ye donc an delilen don a la an tɛ sayɛlɛma bɔ an yɛrɛ kelen ye an b'a bɔ jamana de ye ani dugu ani kabila i yɛrɛ kelen ni saraka ka dɔgɔ donc an ka sayɛlɛma bɛ dabɔ diɲɛ de kama ne ye Abijan kɛ san 22 min Moribo wele ka taa n bɛ n ka sayɛlɛma in kɛ mɔgɔw bɛ na an b'a kɛ n b'a kɛ min ka misiw faa min ka sagaw faa a ti bɔ mɔgɔ kun an b'a kɛ ani diɲɛ ye ka dugu lakana ka jamana lakana o de ye sayɛlɛma yɛrɛ dabɔ kun ye ani ka sa saraka fɔ mɔgɔw ye o de ye sayɛlɛma ye ala sago sago karamɔgɔ Adama ni diyara n ye kosɛbɛ o sayɛlɛma kelen hukumu kɔnɔna la i sɔnna bi k'anw bisimila ka sabu kɛ i y'a fɔ k'i tɛ media soma ye nka ko ye waatiko ye n'a ma ɲɛ ko an sabani nɔfɛ donc i fɛnɛ sɔnna k'anw bisimila diyara n ye kosɛbɛ i ye bonya min sɔrɔ Actuel Media la sinon n b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ se k'i tɔgɔ mɛn walima k'i bolo n'o ye nka k'a fɔ k'u k'i sigilen ka kuma media kan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye karamɔgɔ Adama an bɛ kuma laturu kan laturu Bɛlɛdugu kɔnɔna la Jitumu ni Bɛlɛdugu ne hakili la Mali kɔnɔ yan o de ye laturu bɔso n bɛ se k'a fɔ cogo min na a bɔso filaw ye laturu yɛrɛ ye mun ye laturu jɔda jumɛn bɛ laturu la an ka bi farafinya dɔnni kɔnɔna la Mɛga i y'a ɲininka kumaba la laturu Mɔriden 1000 bɛ yen Bamananden 1000 bɛ yen n'i tɛ laturu dɔn anw Bɛlɛdugukaw anw ko tiɲɛ n'i tɛ tiɲɛ dɔn i tɛ se ka sigi Bɛlɛdugu a bɛ fɔ tiɲɛ ma ko den kelen dɛmɛ ɲɔgɔn ni i denni kelen bɛ nin nɔ kɔrɔ t'i la dɔgɔ t'i la i bɛ jamana min na i bɛ taa laturu de ɲɛɲini n'i ye laturu ɲɛ sɔrɔ i bɛ na dɛmɛ ɲɔgɔn sɔrɔli la sinon Bɛlɛduguka tɛ sira kɔrɔ ti ɲɛ kosɛbɛ ka laturu bɔ bon an bɛ se ka kuma laturu ka dɔɔnin ma an t'a dabaa ye laturu masaw bɛ Bɛlɛdugu hali sini sɔgɔma bon Bɛlɛdugu ye Bɛlɛdugu ye ni maa o maa k'i b'a bɛɛ dɔn Bɛlɛduguya nkalon tigɛ mɔɔ bɛ yen hali sini anw fa ye sanji 30 ani kɔ k'a kunfɛ ka dɔnni ɲini ka na Bɛlɛdugu a tilela cɛfanjɔ tun bɛ yen Zirabilenkɔrɔ matigi tun bɛ yen Ɲamabugu Banafilɛ tun bɛ yen Jiwo Tumani tun bɛ yen Sɔbugu Burama tun bɛ yen Sɔbugu Burama ni Jiwo Tumani a n'anw faw y'a kalan kɛ tasuma kelen kunna o bɛɛ n'i ka baara taabolo don anw fa ye Mori Sisoko de ye ka bɔ Ɲamabugu a salen san 7 kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛna a saga fo anw bɛ ka balo n'an fa tɔgɔ de ye o de kosɔn ko suw bɛ ɲɛnamaw balo anw bɛ ka balo n'o ye sinon a ka dɔnni fitinin an m'a sɔrɔ mais k'a fɔ an yɛrɛ kunfin o tɛ dɛ an bɛ yaala an b'an ka arisɛgɛ ɲini mɔgɔw bɛna bɔ sɔrɔ ani dɔnni kelen tɛ sinon laturu n'i kɛra laturudala ye n'i m'i janto i yɛrɛ la kɔ ti bɔ i la awɔ parce que laturuden minnu bɛ yen olu ka kan ka saraka ne y'i bara laturuden ɲɔgɔn saraka la e ma laturu tɔmɔ k'a lajɛ nin ka kan ka saraka de nin man kan ka saraka i b'i kɔ ca dɛ laturu masa 1000 bɛ yen kɔ t'a kɔ dɛ n'a sara a banna dɛ ou bien denw bɛɛ ka sa ka to yen cogo di n bɛ fɛ k'o yɔrɔ walawala dɔɔnin o yɔrɔ ye mun ye sisan e nana laturabu da mɔgɔ de bɛ ka ne juguya wa ou bien jɔn de bɛ ka ne juguya e nana ka na den ɲɔgɔn sɔrɔ e nana o sɔrɔ juguya la e m'a tɔmɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan est-ce que nin ye ne yɛrɛ ka juguya ye wa ou bien nin ye ne den dɔ ka juguya ye e m'o dɔn e y'i kan ka sin k'a saraka wa i b'i kɔ fa donc f'i k'a tɔmɔ k'a ye nin ye ne yɛrɛ den de ye f'i k'o dɔn turabu la o la caman sigi m'a kunna i t'a dɔn laturu dɔn man ca a daba de ka ca parce que laturu dali i b'a wolo bɛɛ bɛ se k'a wolo hali diɲɛ tugulen i b'a wolo maa dɔnbaa de man ca n'i ye laturu dɔn k'a ban boli caman ta k'a mara hali bi m'a dɔn sinon tubabu masa b'i sigilen to bolitigi b'a ka boli can k'a sigilen to a ti bɔ a kalama a bɛ siɲɛ k'a sɔn a ti kɛ foyi ɲ'a ye o de kosɔn dɔnnibaw kuma ka jara u ye mais baara ma diya u ye bon kuma man ɲi parce que hali denmisɛnnin fitinin e min sigilen gundo dɔ bɛ e la ne t'a dɔn ni ne ye tulo k'i la dɔrɔn i bɛ tasuma da ne ni n ka dɔnni i b'a bɛɛ ta donc maa kelen t'i dɔnni dɔn
n'i bɛ kuma i bɛ da hakɛ la mais mɔgɔ kana kɛ parce que dɔw bɛ yen u bɛ turabudalaw lagosi non turabu tɛ fɛn lagosita ye kabi diɲɛ lawale a bɛ yen moriw b'a da bamananw b'a da jinɛw b'a da wɔtulaw b'a da adamadenw b'a da ala yɛrɛ ka fɛn tiginen don donc i balo sira maa bɛn min ma n'i ma kojugu kɛ maa na tɛmɛ ne ni mɔgɔ bɛɛ bɛ bɛn n'i ye mori ye n'i ye bamanan ye n'i ye jinɛ ye i ye adamaden ye i ye mɔgɔ sugu o sugu ye fɛn min bɛ yen o man di ne ye ne tɛ jɛnɛya fɛ ne tɛ kɛlɛ fɛ sinon ko tɔ bɛ bɛn hali n'i kɛra fana ye an bɛ kun parce que i bɛ ko dɔ ɲɛdɔn da la. karamɔgɔ dɔ b'an jara ye kosɛbɛ i ye laturu dakuruɲɛ fila min fɔ nin bɛ hakili lajigin an ka laturu caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya mamu kisi ma ka sabu kɛ Bako Jikɔrɔni ni n'ale ne ka émission kuma o kuma ni mɔgɔ min bɛ kuma laturu kan a bɛ content a bɛ n wele bon Mayiga nin ye mun fɔ ne sɔnna walima ne ma sɔn a b'a hakilina di ne ma o tɛ kɛlɛ kun bɔ a tɛ fɛn wɛrɛ kun bɔ an b'a fɔ a n'a ka kalandenw k'u dansogo ni ko Bako Jikɔrɔni karamɔgɔ halisa an bɛ yan laturu ko an ma fara a la ka sabu kɛ i kun bɛ basiko la n y'a mɛn k'i sen bɔ boliko bɛɛ la pewu hali i ka jeliba y'a sɛbɛntiya sisan kuma kɔnɔna la k'a fɔ ko basiko ani kɔmɔko i y'i sen sumaya ninnu bɛɛ la hali n'a sɔrɔ facɛnw don ni a kɛdonw sera walima ni a laadala tilenw bɛ yen i bɛ y'a kɛnɛ kan nka i kɔni t'i sigi a kunna bilen ka laturu so 16 to yen mun de nana n'o fana ye o ye basiw latigɛ n'a ye wa walima o ye laturu bugu de yɛrɛ diya kojugu ye e bolo ka tɛmɛ basiko kan. Mayiga ni ɲininkali diyara n ye mɔgɔw bɛ ka basitigiw kɛ fɛn min ye basitigiw bɛ se ka jɔ jamana ye cogo min na dɔnnibaa caman tɛ se ka jɔ o ye ni sisan bi ca ne tɛ yen basitigi kɔnɔ jɛmɛ ni fɛn bɛɛ ne kunwere tun bɛ ne bolo Abijan kɔndɔrɔ tun bɛ n bolo an bɛ yaala ka bɔ ɲɔgɔn na ni min ya min kɔnɔ gan an bɛ yaala ka fara ɲɔgɔn kan an b'o ɲɛɲini k'o bila juguya t'an ni ɲɔgɔn cɛ ne taamana ka taa cɛra fo de bɛ fɛ k'a balolen to ka kunwere ta Tomola Fama Bakumba ka taa n ka kunwere fɔlɔ tara ye u ka jafɛrɛ kan fo de bɛ ko k'i ka fura kɛtɔ ka fanga sɔrɔ fep parce que k'i kɔnɔ jɛlen don ne kun bɛ don avion kɔnɔ tile 15 ne ni n ka kunwere ne ye wari min sɔrɔ ne kunwere jafɛrɛtigi ma sɔrɔ o ye kelen ye ne ye kɔndɔrɔ ta Masadu Falaye a balo ne ka surafana dun ɲɔgɔn fɛ ka kɔndɔrɔ bɔ a fɛ ka taa n'a ye n y'a bɔ don ma tile 15 don dɔ ye $500,000 di yan mais basiko mun na ne y'a bila ne denw bɛɛ kɛra tabusidenw ye u t'a ɲɛdɔn ni saya nana sɔrɔ k'a sɔrɔ fɛnjugu bɛ n kɔfɛ n ka du bi ci ani basiko tɛ tiɲɛ ye kelen tɛ dɛ ne dalen don a la parce que ne da bɔra basi sɔn cogo la donc n'a nana duguba kɔnɔ tubi nana an bɛ seli maa t'a to k'i ka mɔgɔ dɔ lagosi n'i ye jiri turu sisan a bolo bɛ fara fara de mais a bɛ ju ye yɔrɔ jumɛn ye jiri ju tɛ wa gili tɛ wa i bɛ jinɛko la o i bɛ bolisɔnna o i bɛ alako la o i bɛ selila o a bɛɛ ko ala de ala de ye jiriju ye mais k'i bɛ taa sira min fɛ hali n'i sara misiri kɔnɔ i t'a cogo dɔn dɔrɔn n'i ma mɔgɔ tɔɲɔ i ni ala ka di o donc minnu bɛ yen k'u bɛ bolisɔn na u ka di ne ye hali ni y'u dɔn ko lakotɔw bɛ yɔrɔ min ka boli ka di min sɛ minɛ k'a d'i ma ka ba d'i ma k'i ka boli ne mago bɛ diɲɛ hɛrɛ la ne mago bɛ lahara da la mais o t'a bali ko ne ti don arijinɛ kɔnɔ arijinɛ ta maa si ta ye donc ne ye boliko bila a kun ye n kɔ ni sara denw si tɛna k'a kɛbaa ye n kɔ kana na tiɲɛ nka yala i tun bɛ se ka ko dilan ni basiw ye boliko ye tɔgɔfɛ dilanw ni kɔndɔrɔw ye yala i bɛ se k'o mago bɛɛ dilan bitigi ni laturubugu ni yiri ye wa nin diyara n ye ne bolo donna turabu la an ka so ɲamabugu k'a diɲɛ ye maa dɔ bɛ kɛ fa bɛ kɛ dɔnnibaa ye i tɛ kɛ dɔnnibaa ye dɛ parce que i fa wulila k'a ɲini n'i y'i sigi k'i fa ye dɔnnibaa ye i tɛ dɔnni sɔrɔ dɛ maa n'a tɛ wolo dɛ jamana in n ka dɔgɔ ne sen ma cun yɔrɔ min na ka tiɲɛ busi to yen ka laturu ɲɛɲini n'i y'a ye n ye boli bila n y'an bolo minɛ yɔrɔ de sɔrɔ laturu kɔnɔ ne bɛ fɛn fɛn kɛ ni boli ye ne b'a bila ni laturu ye mɔgɔ tɛ se ka ko bɛɛ ɲɛ maa si kelen tɛ ko fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ i bolo i y'a nkalon tigɛ mɛ a to n'i y'a tan kɛ wolonwula ka ɲa ɲata ka caya canda ye donc ne ka baara turabu la ne ka baara bɛɛ ɲɛsinnen don turabuden ma boli foyi tɛ n bolo turabu kɔ bon ma nu a bila ni sa la ne bɛ ka balo fɛ ala sago sa karamɔgɔ Adama Sisoko diyara ye kosɛbɛ i ka telefɔni numéro an b'a di filɛbagaw ma n'o ye 76 82 55 72 mɔgɔ mɔgɔ b'a la n'i y'a wele walima whatsapp kan n'ala sɔnna a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Adama diyara ye kosɛbɛ
nka fɛn dɔ bɛ an da bɛna so ma hali n'a sɔrɔ i bɔra basiko la ne b'a dɔn i bɛ dɔ kalama o la n'o ye musokɔrɔko ye ka sababu kɛ an ka recherches la a fɔra ko Bɛlɛdugu bɛɛ ko musokɔrɔ tun bɛ dilan aw faso de la aw fakɛ ye Modibilen donc o de tun b'a kun sigi ka di mɔgɔw ma ale taalen fana a taara ka ju to aw bolo n'i ye musokɔrɔ mɛn fan o fan diɲɛ fan o fan k'a bɔra aw ka du kɔnɔ Bɛlɛdugu yala kuma nin ye tiɲɛ ye wa walima kuma nin a b'a cogo la halisa wa tiɲɛ don Mayiga musokɔrɔ an fa ye sanji 30 kɔ k'a nɔfɛ ka taama jamana kɔnɔ a nana ni musokɔrɔ ye an fa ma fadenya kɛ tile kelen mɔgɔ minnu y'a juguya n'a nana tila ka musokɔrɔ in bɔ ka d'i ma Bɛlɛdugu n'i y'a musokɔrɔ ko mɛn caman y'a ladege man ta kun parce que u b'a fɔ ko ɲɛmina alimami basi musokɔrɔ n'a kun bɛ an fa kun b'a sɔn an fa ma deli ka min kɛ tile kelen a ma dulɔ min tile kelen an fa kun bɛ turabu da wa ni layilaha ilala don nɛgɛ kɔlɔsi b'a bolo a bɛ tilen k'a ka wurudi kɛ ni a ye musokɔrɔ sɔn n'a b'a sɔn a ba an ka alimami kun bɛ Dawuda Kulubali an ka da bɔ mɛ ka se ɲɔgɔn na ale de kun n'a ba kantigɛ ni alimami m'a ba kantigɛ maa si t'a kantigɛ musokɔrɔ la musokɔrɔ ye alimami basi de ye musokɔrɔ a tɛ juguya fɛ a tɛ mɔgɔ bon fɛ a tɛ subaw fɛ a tɛ mɔgɔ kojugu fɛ musokɔrɔ n'a kun bɛ bɔ an bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an b'a bɔ o bana fɛ musokɔrɔ ko anw fɛ fɛnkɔrɔba wa a musoko baara la baara foyi tɛ k'i bɛna di musokɔrɔ ma ni maa ko juguya tɛ n'a t'a dilan musoko baara walima baara sugu o sugu nafolo ɲini garisɛgɛ ɲini nka i b'a dɔn diɲɛ fɔlɔ ani bi an fa n'a nana sa hali ni mɔgɔ min nana musokɔrɔ bɔ a kun bɛ bɔ u yɛrɛ ka fɛn 20 ni tan n'a nana a bɔli la a bɛ woro fili yala musokɔrɔ in bɔ wari a ka di ale den ma ni woro ma sɔn a b'a fɔ ko yala wari in de ye ale muso ta ye wa ni woro sɔnna a bɛ wari musokɔrɔ bɔ wari ta musokɔrɔ yɔrɔ kɔrɔ a bɛ k'a di anw ba ma an sigilen ɲɛna a t'a dun abada n'a ye woro fili ni min ye ni ko a yɛrɛ ka min dun a b'o ta k'o bila ba sɛ 2 bɔn a ma a ta damata ko wɛrɛ foyi ka fo ka s'a saya bɔ a n'a ka tɔgɔ sara a kɔni musokɔrɔ hali bi a b'anw ka so nka fɔlɔ ni bi tɛ kelen ye n bɛ tiɲɛ fɔ a ɲɛna ala sago sɔrɔ nka yala bi an bɛ don min na ko bi ni somaden y'a laɲini ka musokɔrɔ sɔrɔ cogo b'a la bi wa bɔn musokɔrɔ fɔlɔ n bɛ tiɲɛ fɔ a ɲɛna musokɔrɔ tun bɛ bɔ ni minɛn minnu ye fɔlɔ o tɛ sɔrɔ tun ayi ni maa maa y'a f'i ye wuli ka bɔ a tɛ sɔrɔ tun walahi parce que fɛn min tɛ sɔrɔ n'i ko mɔgɔ ye ne sigilen la a ju bɛ kun na o a b'an bɛɛ dala o mais a bɛ bɔ ni fɛn minnu ye olu de tɛ sɔrɔ parce que musokɔrɔ bɔ fɛn fɔlɔ o ye maakolo ye o tɛ sɔrɔ tun maakolo jilama o b'a dɔn f'ale ka suma bɛ jan ko kolo bɛ sɔrɔ maa fɛ o ne kɔni bɛ se ka ɲini ka na ne bɛ dɔ dilan ka di ne ma ne bɛ se ka ɲini komi donc musokɔrɔ bɔ fɛnw ka gɛlɛn u sɔrɔ man di tuguni o de la ni mɔgɔ tɛ t'a fɔ mɔgɔ ye ko musokɔrɔ a kɔni anw ta kɔrɔlen bɛ yen mais kura n tɛ se k'a layidu ta mɔgɔya la ala sago sɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ ni ko ye musokɔrɔ ko niveau ye donc an b'a dɔn Buguni Bɛlɛdugu a soma caman sigilen bɛ bi kan na ye Ɲamabugu Moriden n'o ye Adama Sisɔkɔ ye a ka jeliba kɛ bɔ sisan k'an bilasira a ye fɛn caman fɔ an yɛrɛ tun bɛ fɛn mun dɔn mais fɛn dɔw bɛ yen o ye gundɔrɔko ye a ma kan an kana bɔ fɛn dɔw kan yan ka t'o lakali walima k'an sigi ka fɔ media quoi bi i bɛ bazɛn ba la bi o ni i ka laturudafini walima o ni i ka taabolo olu tɛ kelen ye ka sababu kɛ bi i ka sayɛlɛma ye bi an bɛɛ ka sayɛlɛma ye n'o ye donba ye donc i b'o finiw la bi donc saraka minnu bɔra sɔgɔmada in na an bɛ dugawu kɛ ala ka saraka ninnu bɛɛ minɛ misi min fagala jamana ye ani dugu ye ani lakana ani garisɛgɛ ko la ala k'a saraka jaabi ala k'an bɛɛ nafalan bɔ a la karamɔgɔ i ye jamana caman kɛ Côte d'Ivoire ko san 22 Afrique centrale san caman bon an tɛ tɔw dɔn yala ninnu baara somaya baara kɔnɔna la ani Mali kɔnɔ yan yala i ye danfara dɔ ye an ni ɲɔgɔn cɛ wa c'est à dire i ye fɛn dɔw ye Côte d'Ivoire i ma mun ɲɔgɔn ye fɔlɔ Mali kɔnɔ walima i ye fɛn dɔ ye Gabon i ma mun ɲɔgɔn ye Mali kɔnɔ yan Mayiga nin diyara n ye n'i ko i bɛ dugu dɔ jɔ ta k'a sigi dɔ kunna n'a ma bonya a ma a bɛ dɔgɔya a ma n'i ye frontière tɛmɛ ka don Côte d'Ivoire o ka ko o ni Mali ko olu tɛ kelen ye n'i bɔra Côte d'Ivoire n'i donna Ghana ka ko ani Côte d'Ivoire ka ko o tɛ kelen ye n'i bɔra Ghana n'i donna Lomé o ka ko
o ni Ghana ka ko tɛ kelen ye n'i donna Lomé n'i bɔra ka taa Cotonou Cotonou ni Lomé ka ko o tɛ kelen ye ne ye tiɲɛ burusi to nin bɛɛ la n'i sera Brazzaville olu fana ka tabiya ni nin fana tɛ kelen ye n'i sera Mauritanie olu fana ka laada ni nin tɛ kelen ye nka sumaya gun kan sumaya sira fɛ yala danfaraba jumɛn de bɛ ani Mali sumaya kɛbolo cɛ danfaraba bɛ ani Mali sumaya bolo cɛ parce que mun na olu b'a fɛ i k'a kɛ k'a jaabi bɔ k'a ye kɛnɛ kan olu tɛ ala ko du wala o tɛ caman min na k'a ka lanba mana ne to ye dɛ wallahi Afrique centrale la i bɛ na k'i hali folisi tɛ jɔ parce que n'i y'olu ka wari minɛ n'u mago ma ɲa i b'i kɛlɛ dɛ i b'i don kaso la fura si t'a la i y'a faamuya donc min f'i ɲɛna Afrique centrale somaya ani Afrique de l'Ouest ta kelen tɛ olu tɛ maa nɛgɛ n'i bɛ se i b'a kɛ n'i tɛ se n'i y'u ka wari minɛ i b'a fɔnɔ dɛ voilà bon Mali ta ani nin si ka ko tɛ kelen ye Mali baara différence bɛ ani Côte d'Ivoire ta cɛ différence bɛ ani ko caman cɛ i y'a faamuya ala sago sa basi t'a la n diyara n ye kosɛbɛ halisa an bɛ yan émission kɔni a bɛ ka sɛnsɛn ka taa dɔɔni dɔɔni donc an bɛna se émission bangebaa ma i ye Mali baarako min fɔ nin Bamakɔ ta fɛnɛ an b'a dɔn danfaraba de bɛ ani burusi kɔnɔna taw ni ɲɔgɔn cɛ o de b'a to mɔgɔ caman bɛ pan hali Bamakɔ somɔgɔw kunna walima dɔnnibagaw kunna ka taa burusi kɔnɔ donc o ye ko n'a taabolo ye yala bi sumaya yɛrɛ bɛ taabolo min kan bi Mali kɔnɔ yan e ɲɛ bɛ fiɲɛ dɔw la wa e ɲɛ bɛ ladilikan dɔ b'i bolo k'a di somɔgɔw ma Mali kɔnɔ ladilikan belebele bɛ n bolo k'a di somɔgɔw ma Mali kɔnɔ n'i y'a mɔgɔw bannen ye Bamakɔ yan k'u bɛ taa burusi kɔnɔ burusi kɔnɔmaw de sigilen bɛ Bamakɔ yan an bɛɛ wolola burusi kɔnɔ de o dɔnni yɛrɛ min bɛ se ka ye duguba kɔnɔma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ a tɛ burusi kɔnɔma dɔ la mais munna mɔgɔw ti dɔnnibaw banna ɲɔgɔn na dɔnnibaw tɛ ɲɔgɔn fɛ somɔgɔw fɔlɔ somɔgɔw de kun ka di mais somɔgɔw banna ɲɔgɔn na parce que munna e ye bamanan ye ne ye bamanan ye ne client nana e fɛ ni ne tɛ se min na ne bɛ se e ma an b'a fɔ an b'a dilan an ni ɲɔgɔn cɛ a tɔgɔ de bɛ di ne ma mais an ba n'o ma maa kelen tɛ se ka ko bɛɛ tɔgɔ da anw faw kun bɛ fɔlɔ Bɛlɛdugu ni mɔgɔ nana e fɛ musoko baara la anw fa kun bɛ mɔgɔ ci ko taa karisa la karisa o de bɛ se ka nin baara in kɛ ne tɛ se anw ba n'o ma wari diyara an ye kojugu an tɛ maa ci maa ma fɛn fɛn mana an bɛɛ bɛ se a bɛɛ la o de ye somaya fiɲɛ ye bi o de kɛra bamananya fiɲɛ ye bi parce que i bɛ se min na n'i y'a filɛli kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni fantanya ba digilen t'i la i bɛ se ko min na i b'o dɔn i b'a labila banabaatɔ bɛ yen maa ye banabaatɔ bɛ sa dɔw bolo wa i tɛ filɛli dɔn ne b'a jate o ye ou bien i yɛ nafolo kanu kojugu sinon banabaatɔ mana i bɛ se k'a furakɛ i tɛ se k'a furakɛ i b'o dɔn a man kan ka sa anw fa y'a ka ko kɛ k'a ba Bɛlɛdugu maa ka sa a bolo mɔgɔ kelen banabaatɔ a nana n'i nana n'i bɛ sa a b'a f'i ye o nalen a ye tiɲɛ da a ko karisa a ko taa karisa ko o b'i furakɛ a ko mɔri ko ne wililen kama k'u ko ni maa min bɛ sa k'i b'o labila de ko ne wililen kama ko wa ne bɛ sa a sara o su kelen ye maa ka sa a bolo kelen a ma ko maa ma sa a bolo furakɛ la bon i kun taa fura d'a sigilen la anw b'a fɛ a ka ca taa ɲɛ a bɛɛ ye banabaatɔ furakɛ ye a yɛrɛ b'a kana bloc bɔ k'a di dɔw ma yɔrɔ wari ko t'o rɔ donc bamananw olu kun bɛ cɛdalaw bila ɲɔgɔn ma k'a bɛ kow sama ɲɔgɔn ɲɛ sufɛ u bɛ wuli ka taa ɲɔgɔn fɛ mais kow yɛlɛmana mɔgɔw bɛɛ n'a taara nafolo la fo dɔnnibaw banna ɲɔgɔn na ka taa ɲɔgɔn man t'u ca yɔrɔ la bon ne t'o fɛ n'i kɔni sera ne dɔnnibaa ɲɔgɔn ma don o don i sera somaden ma don o don i sera mɔriden ma don o don ne ka maa don ne ka maa tɛ n'i y'a lagosilen ɲa fɛn fɛn m'an fara ɲɔgɔn na kɛlɛ don dɛ ni kɛlɛ m'an fara ni bɛ se ka ko min la n b'o k'i la dɛ wala ne bɛ fɛn min fɔ o kɔni y'o ye donc kɔni diyara n ye kosɛbɛ an ye kuma tɛmɛ ni sayɛlɛma ko ye an bɛ a kuncɛ n'o ye sayɛlɛma bi an b'a dɔn don gansan tɛ an y'a don choisi yiriw bɛ bɔ sarakaw bɛ bɔ yala yiri minnu bɛ bɔ bi walima donkibaru minnu bɛ layi bi ani siro olu jɔda ye mun de ye san kɔnɔna la koli yiri minnu bɛ dilan bi olu bɛ se ka mun de dilan an ka mɔgɔninfinya kɔnɔ sanyɛlɛma n bɛ se k'a fɔ anw de filila an yɛrɛ ma tubabuw ka 31 ma se an bɛ sɛw caman san an bɛ baw ta an b'u faa ko n b'u dun mais tubabuw yɛrɛ bɛ k'a kɛ u b'a kɛ kɔrɔ min na aw b'a dɔn wa est ce que a b'a dɔn bon maa ka ɲi i yɛrɛ de bolo anw fana ta in ye asura de ye bamananko tɛ moriko tɛ bamanan sanyɛlɛma de don ni sanyɛlɛma kɛra garisigɛ kɔrɔ min bɛ yen o bɛ yɛlɛ sanfɛ kura bɛ jigin ni e ye tiɲɛ da a san kalo kɔnɔ k'i ka saraka bɔ n'i ka garisigɛ de ye 100 ye
ko 100 sɔrɔtɔ de fɛ i bɛ 60 sɔrɔ bon ni balaw 100 ka kɛ k'i sɔrɔ 50 b'i jɛ bon n'i y'a jiri ko k'i ka saraka bɔ a ka ca Ala fɛ i bɛ tanga ko caman ma maa si ka Ala bɛlɛ a ka ko la mais i bɛ tanga ko caman ma o de ye san yɛlɛma kɛ kɔrɔba de b'a la taga ani sɔrɔ an b'a kɛ o de kosɔn voilà karamɔgɔ émission a sera a kuncɛyɔrɔ la ka sabu kɛ jama ka ca du kɔnɔna falen don mankan ka ca an bɛ hakɛto ɲini halisa filɛbagaw fɛ mankan misɛnninw bɛ vidéo kɔrɔ ka sabu kɛ an y'a kɛ cogo bɛɛ la walasa émission bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔ nka jama bonya kojugu o de y'a to mankan bɛ ka don a la an bɛ folikan ani duwawukan b'i bolo k'a kɛ bi Mali ye ani maliyɛnw ye émission kɔnɔna la Actuel Media sanfɛ duwawu bɛ ne ye bɛɛ bolo ka kɛ Mali ye n b'a ɲini Ala Taala fɛ Ala min y'an ne ni aw da mɔgɔ minnu bɛ k'an ka jamana in mara Ala ka jamana in ɲɛ u bolo Ala k'a to Ala k'an bɛɛ hakilina kɛ kelen ye ka tugu u nɔfɛ u y'a daminɛ cogo min na Ala k'an sago d'an ma an ka jamana ko in na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bila jamana in n'a marabaaw la Ala ka bala jigin o tigi kan Ala ka an yɛrɛw sɔn Ala k'an ka jamana sɔn Ala k'an ka jamana kana Ala k'an ka duguw kana Ala k'an yɛrɛw kana Ala ka sɔrɔ di an yɛrɛ ma Ala ka si d'an ma Ala ka kɛnɛya d'an ma Ala ka Mayiga aw yɛrɛ mɛn a ka baara in na a k'a bila kɔrɔ ye a kana bila dɛsɛ ye Ala k'o k'a kan Ala yɛrɛ bonya kira Mamadu kanu kosɔn sallallahu rasulu awa dansɔgɔnin ko an bɛ foli d'i ma ni kun ye aw kulo garisɛgɛ bi Actuel Media sanfɛ Jeli Modibo wala dakuruɲɛ laban i fɛnɛ donc miniti 2 ɲɔgɔn i bɛ foli kɛ jama la an bɛ sɔrɔ ka émission wuli o kan i dansɔgɔnin Mayiga an b'a fɔ an bɛ se k'a fɔ i n'i ka cɛdenw nciba bɛ doni ta i b'a fɔ ɲɛbaga ɲuman Adama banna nin ma san 10 ni kɔ an b'a nɔfɛ nin ko ninnu na a banna a tɛ sɔn ne ma ale ko ne ma ko dunu t'a yɛrɛ fɔ n'i ye dunu mankan mɛn bolo wɛrɛ bilala la sinon a yɛrɛ kɔni kelen a tɛ mankan mɛn n'i ye dɔn i b'a ye radio so ni media la a ko i b'a sɔrɔ i tɛ dɔni dɔn n'o tɛ k'i ka kelen b'i yira Adama ye étage jɔ a ka nin baara in kɔnɔ k'a da denen to yan a ye dugukolo caman sɔrɔ k'a da denen to a ka mobiliw caman sɔrɔ wa a ka juru min bɛ mɔɔw la maa min bɛ don da in fɛ ne yɛrɛ ye Modibo ye maa min dɔn yan ni Adama ka juru bira o ka ca maa tɛ se k'a jate k'a ban a tɛ juru kani bon n b'aw fɔ kun mun na ni nin dɔnna a ka fisa jamana ma ni nin dɔnna gouvernement bɛ nin dogo a bɛ baara kɛ jamana tɔgɔ la misi minnu falen filɛ maa ka dɔrɔmɛ t'a la saga ninnu a yɛrɛ de b'a bɔ ko jamana ka ɲɛ suma a bɛ nin na a ka ca san 30 ye ne n'a dɔn a ɲan dɔn ni bi cɛ bon mɔgɔ mun ka ala deli ye jamana ka ɲɛ suma jamana ka taa ɲɛ jamana ka yiriwa mɔgɔw ka lafiya ni maa mun bɔra k'i b'o tigi yira ala b'i yira kaba bangena maa ka juguya t'a kɔnɔ ne bɛ adamaden dɔn kosɛbɛ parce que jeliw ti yiri dɔw ti so dɔw ti foro dɔn an balo bɛ mɔɔw de la denjugu n'a b'a ba kɔ la an b'a natɔ dɔn bon adama ye den mun ye n'a ɲɔgɔnna cayara kabila mun kɔnɔ o bɛ sankɔrɔta sɔrɔ n'a ɲɔgɔnna cayara dugu mun na dugu bɛ taa ɲɛ n'a ɲɔgɔnna cayara jamana mun na a bɛ taa ɲɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɔgɔnna caya bon a bɛ ka baara mun f'i ye a yɛrɛ ka taabolo kan a bɛ a tɔ jagoya don kuma ka di tɔtɔn kɔnɔ ka di parce que adama tɛ kuma fɛ n'o tɛ ne de y'a fɔ n da la kuma daminɛ na n ko dɔnnibaa tɛ jamana in na mun sɛbɛnnen tɛ nin na o to yen Amori n'a bamanan i sɛbɛnnen don nin na aw yɛrɛ nana ka n'o bɔ k'o yira kɛnɛ kan an bɛ dugawu k'a ka media ala k'a sankɔrɔta jamana mun an b'a kɔnɔ ala k'a kolo suma jamana in fitinɛ mun ni balawu mun b'a la yarabi joli mun bɔnna bi san yɛlɛma in na ani ka fara a ka joli bɔnnen kɔrɔw kan yarabi ala k'a kɛ jamana in suma ni sababu ye jamana in ala k'a suma ala k'a ja ka nafolo d'an ma ka hɛrɛ k'an ye ka sini kɛnɛya di Jeli Modibo kɔni bɛ nin fɔli de kɛ jamana bɛɛ tɔgɔ la bɛɛ ka tila ka adama yɛrɛ bɛ baara mun na maa maa bɛ baara in ɲɔgɔnna na k'i fɔ k'i encourager a bɛɛ Amori n'a bamanan a n'a jinɛtigi n'a sɔma n'a woyinba ka fara donso kan an bɛ bɛɛ fɔ wa an bɛ yan maliyɛn bɛɛ kama wa adama n'a ɲɔgɔnna wa an bɛ dugawu kɛ ala k'u ɲɔgɔn caya n'o kɛra an jeliw bɛ lafiya ɲɛ yɛrɛ bɛ lafiya sosɔgɔ ala kana foyi k'i la an b'aw fana fɔ Mayiga k'a ka media fɔ k'i jɛɲɔgɔn fɔ ka jamana in fɔ an bɛ tila ka ala fɔ ka ala kira fɔ k'an bɔkolo fɔ an bɛ bɔ kuma na hakɛto bɛ nin kan